bo ko hali sunna le jama damina na wakati juma mbali mu ahli sunna bidiyate al jama bidiyate salafu bidiyate ta bugari take ibe bonda wudo soro konni nye bonda ye salafu tumbe dumuni munun ni sogo munun la sogo babu ma yudakkaru salafu salihu min at-ta'ami wal lahmi salafu salih be bugari nunun kono bonda de buka babu ma yudakkiru salafu salihu min at-ta'ami wal lahmi salafu salih be bugari kono bidiyate koy donc umbe ube ka delila fo sunna ciden de yen nu sira nunun tracé ale tile la nya fo chogomi silamiya kisilende tundo bidia tunte dinala sebo be ciden de lamme dro be ciden de laje dro na ye minke na ye mun fo ba ke bidia te mogo be ciden tile la bebe silamiya nyumande ka faragute bidia te mis ciden ye hadisa nasi ka iranna ko do bena ubena hatagiyo uluma adoye munye ciden ko innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira fa alaykum bi sunnati wa sunnatu al-khulafa ar-rashidina min ba'di al-mahdiyyin min ba'di ciden ye sunna fo ya uwa ma sunna fo ako sebo ma koni mo minye sijan soro awula ibena fonko nyonya chama nye dina kono minni aye fonko nyonya chama nye dina kono be awma wakati nka sunna ka do mina tumami ciden fatura sebo do tilela qadariya kuma sira qawariju kuma sira a uko parti kuma sira ka bosisa chokomi ambe hatagiya ciden nye min fo anka sunna kofo anka fo min huwa sammakum muslimin te wasaki sisa anka fo min be ciden ka sunna ka ciden ko ka sunna de kamina akon nanyi fonko nyoya ka sunna kamina sunna ko seba uye afo uye sunna fo ninte sunna yewa ciden ko fana man raqiba an sunnati falaysa minni hadisa dola koni mogo ye ni bannane koni ka sunna makabila itendoye mana rakiban sunnati falaysa minni ni mogo banna yere bariki banne ka sunna ma ete ne doye kaba mogo mun ba foko nete sunna mogo e nta sila ni ba koro de fule ki yere bariya ka bo cide ndema mana rakiban sunnati falaysa minni sunna fora ne fana ube sunna mafo awa cide nde ye sunna fo ni hadisa nununa jama fora yoro juma ciden ko aftaragat yahuda da ihda wa sabuna firqa wa aftaragat an-nasara la isnan wa sabuna firqa wa sataftaru ummati ala 73 firqa kulluhum fi an-nar illa wahida qul man hum ya rasulallah qila man hum ya rasulallah qala hum ala ma ana alayhi wa shahadu fi riwayat al-jamaa ciden ko yahuda farala jama kulubi wolon fulani kele nasara farala jama kulubi wolon fulani fulani ne kam mantum bena fara jamakulu bi wolon fulani sabab bebe tasuma kono ni jamakulu kelende o ko jamakulu kelenye jumaye akon nenin ka shebo be minka na chogo de la ko jama tawa nu ko hali sunna anyo de la fo o be hadisa wala al jama de la ninde hali sunna wala jama de la fulani o kuma jama munna parce que o farala nyogon ka cinyaka jama furaninde seybo tabinaw nin jama kulu farla nyogon ka cinya de ka ode kuma ko jama awa jama fana dalila fule salafu salih salafu ya dalila amba min ya ciden de muso fatumata ka to aka banala ka ciden to banala aye gundo do fo fatumata ka fo fatumata ko aleka lajali surunyana ayo fo fatumata kasira o ko fa sagira ka foye ka fon ka demba yala mogo folo min be fatu kin soro lagara o yede nyama salaf ana laki ni'ama salaf ana laki salaf ya fule ni hadisa salen kono
salafu nana ima mogo nyana ima mogo min binye lagara na kerane salafu ya delila fuleninde illa ma qad salafa o be qur'ana aya kono salafu yede ni mogo min temena inye min nu ye salafu salihu faraka mogo nyuma munun temena inye mogo nyuma munun temena inye kawulun nomina sheybaw tabinaw nu ko salafu salihu kambe nunun dem ninte delilaw yewa nu nye delilaw ye hadisa salihu kono ani qur'ana aya kono sunna delila de bala bidiyate jamaa delila de bala bidiyate salafiya delila de bala bidiyate an kata kafiru yerema arsalatin ko cugudi wala yakmul qawla al-iman illa bin-niyya wala al-qawla wan-niyya illa bil-amali wala al-qawlu wan-niyyatu wal-amalu illa bimuwafiqati sunnati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nya risala de akoni yelli man yakuma fo inne ka wote wasakede akasura biddu sukun kono ni liman yakuma foran ne ka biddu sukun kono o ma dafa de fo sufe ka barake akoni liman yakuma foran ne ka min la ilaha illallah foran ne ka abeddu sukun kono iya abara fanake akwa ma dafa de fo akabbe ciren ka sunnama fo akabbe ciiden ka sunna ma awa risala ye sunna fo ma sunna fo ta irisala kolonjeta ako itiba'u salafu salihi wa iktifaru asarihim wa du'a lahum irisala kolonje wa itiba'u salafu salih irisala kolonje la koy kattugo salafu salihu ko wa iktifaru asarihim kukun no minade والدعاء لهم يكدوا كويفنا نيا رسالة كلونجة ده جمانا بافو نتادو كلام سقود نمبر ولو بلور وكافيهم يرده وما شكولو يرده نيدو parce que ni ye bambantiya ke banna ciyama fembe de be tunu bela ite foide ye ni sunna be arsala de kono ni salafiya be arsala yere de kolonje kono muqaddima arsala ka muqaddima aye salafu salhu ka tugu nyogo nyafu salafu sura risala kono lagdarti ko chogodi wala yahillu lahu an yafala fila hatta ya'lama hukm Allah fi wa yashal al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina bi sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam al qadari ako chogodi ko ate daga mukallafiye hakili mabalighuye ko ika fuy kenin dinala fuy kala ka kiri do la fulo alaye mufonnin na ci danya mufonnin na ikana barake nimo do de abe kuma nyinin kali kala do ila gbe tigi nyinin ka mi makala do e ko ikana foyi ke nima dalila suro ni mo mi makala do ako do ne ke bawo nyinin ka ni makala do ne ke bawo nyinin ka abe kuma do ya nyinin do ne ke bawo fana suku ka chare do ne ke bawo mi makala do o do ne ke bawo mi be cinya dogodo o be do ne ke bawo mi be bidia ka do akoni doni ke ba o fana nyinin ka kana doni ke ba ben no mina de kana tugu doni ke ba be ko de o yagtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alaihi wasallam doni ke ba munum be Muhammadu ka sunna nu be tugu Muhammadu ka sunna ko tugu lu de ko de ulu de ka kuma mina ulu de lamme tugu lu de ko nu yu nyamara ni minye doni ke ba munum be tugu Muhammadu ka sunna ko la dariya sunna fo ba sunna fo ni mugo tara sigi tele wala kata sigara jawra la ko diplôme be wulu bolo ko sunna yere foli e bidiya salafa yere fere bidiya iti ka diplôme nyimi papier de bi ka jifa ko e waye kuma min fo ya boy ka jifa de kono te kitabu kono ko sunna foli e bidiya salafa foli e bidiya har ni kira dugu turu de ya boy ka jifa kono salafiya be ewa kitabu de kono hadisaw de kono abe qur'anaw de kono abe akafiruhu kitabu yere kono na ko abe majhabi maliki de la be majhabi maliki kitabu yere de kono ambe min fonni yoro la wenni ndembaluma alaka hakilman de annuma mi ambe min fo dron ka woleli ke kata salafiya ma komi salafu ye woleli ke kata ma woleli togonyuma abe nyana bo
ni ala sonna abe ɲanabo hakili de bɛ mɔgɔw la n bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman di mɔgɔw ma u ka se ka ciden ka taasira faamu ka salafu ka taasira faamu ka baara kɛ n'a ye